sama boleh makan juga kata Fede. Jadi jauh pura bagi korolinga. Awsa ada dona. Sofia dimi menga. Wallahi masih rasa mawan dulu. Aman ko ingat cuma bisa. Ada tanah di tersula. Reba dombura doktor sula. Dorotoro ya ira wo dorotoro la panate. Andi sede ne bese ka suma tunyo. Wal ma nganda fili. Lele ramna sa drama kila atene bulu bulu. Alne wo meta doktor sula. Ma furaga wari ma bomi. Sisan b'a kɛ cogo min na an b'a fɔ mɔgɔ tɛ sababu bɔ fan dɔn walima e hakilila kun ye jumɛn ye o ko la. La ne yɛrɛ ne sɛgɛnna n tɔɔrɔla wa ɲanina yɛrɛ de. Komi n ye dɔw wuli an ka village la n y'a ɲɛfɔ yen na ko ne ma ko tile 2 in na k'a bɛna jateminɛ ko nin wagati in na ale bɔla degunnen don ko walima n'a sɔrɔ n bɛ se ka taa walima n'a yɛrɛ bɛ na. Nera mo de la tambe. Dimi dumiga ita fo yana na bisa ga dibure kana. O ba man dibure ga tadi. Ko kon flem follow de. Fini. Ibe gira sama Sofia. Tahu boleh nggak lagi? Hawa. Kalau ni fosa solution kelen be bolo ina. Kanga tigeli. Ibu mbu mati ka tigeli. Bolo indam ne la fitini. Mais ayala nite kana foya. Dongo dore be fara. Nama ta bolo tigeli. Ni bolo dimi te ba fa foni de ako. Chere re konna. Bozo ni mata bolo tigeli. Ne se ka to la fula parce que bolo yere kasa e ka ne toro avec ne toro shi se ko ali se ka sun ko solution kelen bala ta bolo tigere na mata bolo tigere ko tona te bana yo hawa ni te ko kuma fota e la dimi de baga atoni no wakati te mana ibe kuma mais ne ka cheni fo na mata bolo tigere ne ko se ka to ya derrière ne bi tan fi ni so na bolo tigere ma iba fo ni na ne bi sigi kana ni yɛrɛ ma bolo yɛrɛ tigɛrɛ a bana parce que ne t'a ko sɔgɔ yɛrɛ ti la awa ne kumakan ni ne ma taa a to yen ala ka bon diɲɛ dugu jɛ o jɛ ko kura de bɛ na i da de kana kasi o ye da de deli la a bɛ nɔgɔya walayi ala y'a daminɛ cogo min ala kelen b'a ban ten to kana de mɔgɔ jugu ye ne b'o dɔn ka ban i da de deli la ka sɔrɔ bana tɛ e kun bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ i ni mɔgɔw min bɛ se ɲɔgɔn ma ne furumuso yɛrɛ filɛ ka ɲugun ne la ka sabu kɛ ne bolo ye ko bɛɛ ye wagati ko de ye sa a bɛ bɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ nin ma deli ka k'i la ala ka malimaniya sɔrɔ i y'a faamu kana kasi judo de ini yɛrɛ bana
Apa gitu miko sebe? Hah? Sofia dimi re. Sad dulu. Não do socorro, isso é fiel, sama. Nem bolo para fiel de vida. Bicon, nem tu só tem bozo para fugir. Fone dia. Awa continue. Awa itu sawali. Awa, koto kogito. Ne be furu sunan fardala domna. Ayira ne la ka fo. Bana fara kenaga. Kibene ko. Ngani bolo dimin kama. Ne ga nyugo to fe. Bozo, onde eu? Não tô feliz. Mas não te bolo em casalaria. Ale que tu não tô feliz. Ni mati tente, ni hawa desse. Oh, ni hati. Nesse sector kana. Ni era uma bolo inteira. E que cobi bolo. Ni sa ni ka foi de tá. E chuju de tá. Awa, porque nesse é vendo. Awa. Ele fica tá muito já. Ni tinha do só vai. Namso ya rela mena ere siglemi ko bozo ga furu ente bozo tegela tegeti kenea atore biga jubiya ka tafe ana efena ni tumbe buyen ko sugun numa nis namso ya ere nyini no ayere nyino bayira ko ne ga ayere nyina o mane ma ga kene baga to fe mune bayira ela ko ne kera kene baga to fe kunte se ga pana baga to fe hey ana kanana dunika ka boniere iklubena Sofia awo ni ne boto bozo ga furina foni bogo kiran kulo dal awo fo saya suno bougez pas ya fam kanana fo kibena ne wulini mana ko flala ngali men saranche dai mason o fenema akani ga ta boy mana mo
Vamos a tirar aquela camarada semente. Amina. Ala kan nɔgɔya k'a ban bi o ala k'aw dɛmɛ o de ni ɲinɛ donna ne na bi sa ka ji fini ne yɛrɛ tɔ ne ka jate foyi tɛ baik terkait juga nak. Lawan apa lagi? Amina. Lawan yang mana? Dia cuma sangat, terus cuma nyawa. Kalau biar lawan apa lagi? Amina. Akhirnya kena kau dua kali para pula deh. Nala sih. Mana para pula lagi deh. Allah baragun no. Allah igalai ni. Lawan dua kali. Amina. Allah cuma belang. Beson fanyina na sejarah jamaa lawan no kali. Lawan dua kali. Oi. De bora sisan muso ye ɲɔ d'a ma cɛ tilala ka 200 d'a ma nin bɛ fini si dumuni kɔ dɛ an tɛ taa so i ka t'i da k'i lafiya a dimi nɔgɔyara dɔɔnin